radio sabu kanbagaw aw ni sɔgɔma nɛgɛ kaɲa 8 sanga fila an tana gosira anw fɛ yan o waati kelen filɛ ni Nama Watara ka moto la sɔgɔmana in na ka denbaya la o waati kelen kanbagaw o filɛ ni Amidu Kulubali ale ka moto ba la sɔgɔmana in na ka denbaya la o waati kelen kanbagaw b'an ka sɔgɔmana in na kunnafoniw lase waati o ko fɔ aw ye ni Ala ma ko wɛrɛ kɛ Modibo Kone Mali ministre ka baara ɲɛsinnen bɛ lakana ko ma kan ka don an fɛ yan sɔgɔmada in na a bɛ fɔlɔ yɔrɔ min ma o ye dugutigilakaw fɛ yen walasa a bɛ se ka na cogo min na ka kumaɲɔgɔnya kɛ ni Zeguwakaw ye. Florence Parly Faranskaw ka ministre ka baara ɲɛsinnen bɛ sɔrɔlasiw ka lahalaw ma a bɛ an fɛ yan kabini kunna sini taama la min n'a kuma kɔni sɛbɛkɔrɔ ka ca kosɛbɛ. Ministre des Transports Magampili d'abord ko carte de transport mobili bolilaw ka sɛbɛn min ni a kan ka kɛ mobili kelen-kelen bɛɛ lajɛlen na k'o sɔrɔli kɛlen bɛ balawu ye kunungo an b'a ladɔnniya k'a fɔ a taara i jɔ o kɛnɛ kan kunu a y'a jira carte de transport dilannaw la ko sini bi min ye juma ye ko ka a bɛɛ ta d'a ma min ka fisa k'o ye o de ye Kɔlɔbarikaw fɛ tiɲɛ na tiɲɛ don Laurent Gbagbo ale ni Charles Blé Goudé kɔni bilara Cour pénale internationale yafaruw ma o segin ko bi kana Kɔdiwari jamana kan a bɛna kɛ kɛcogo min na sɔgɔmada in na Charles Blé Goudé kun ye maa ɲininkali France Inter ale sanfɛ o y'a sɔrɔ Mahamadu Yusufu ale y'a ka kuma labɔw fɔ kunu ka to présidenya la kunungo tɛmɛnen kɔfɛ ale kɔni bɛ walan sɛmɛ bi ka di Mahamadu Bazoum ma jamana ɲɛmaaya nasɔrɔ la Niger bakuruba kunnafoni de filɛ kunnafoni min ni Karim Sibe bɛna lase aw ma o la an bɛ dugawu don Ala ka tile hɛrɛ di aw ni ne ma. Mali transition u bɛ wuli ka jɔ la nin waati in na ka taa i tɛgɛ da ko bɛɛ lajɛlen kisɛ kan kunungo o tun bɛ yɛrɛma kɔnɔ Mali donda min filɛ nin ye ka tɛngu Burkina Faso la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko u kun taara ka t'i ɲɛ da o yɔrɔ kɔfɔlen o de kan o siratigɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ Modibo Kone bingani waleya kɛra Mali sɔrɔsiw la yɔrɔ min na n'o ye frontière yɛrɛ poste ye a kɛra kɛcogo min na Modibo Kone yɛrɛ y'a jira k'a fɔ tiɲɛ na ko u mago bɛ fɛn minnu bɛɛ la o bɛɛ lajɛlen ma se ka dafa o bɛɛ lajɛlen ma dafa o bolokɔrɔ nin waati in na o la ko fɛɛrɛ min bɛ ka tigɛ don o don de a bɛ k'a fɔ ko bingani waleyakɛlaw ye yan u bɛna taa yan fɛ o bɛna dɔ ka yan fɛ sanni ka so ma fɛɛrɛ jumɛn kan ka boloda o de la Modibo Kone kunungo ka to yɛrɛma kɔnɔ a da sera fɛn caman ma sɔgɔmada in na a kan ka don an fɛ yan Zeguwa transition olu ka taabolo ye min a bɛ wajibaw kan u k'u jɔ fɔ min n'o dugutigiso la fɔlɔ o de siratigɛ la bi sɔgɔmada in na nɛgɛ kaɲa 9 waati u kan ka bisimila dugutigilakaw fɛ yen sɔgɔmada in na o de la maa caman kɔni kan ka kɛ o yɔrɔ kofɔlenw la n'o bɛ tali kɛ misala Amidu Kulubali a n'a ka tɔndenw fɛn min n'o ye Nuhu Jara ale kan ka kɛnɛ kan ka fara Dirisa Watara kan nin bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ nin kɛnɛ kan sɔgɔmada in na dugutigilakaw fɛ yen walasa nin minisiri kofɔlen a bɛ se ka kunbɛn cogo min na dugutigi kunda o lajɛlen na Ala ma ko wɛrɛ kɛ Modibo Kone a bɛ don an fɛ yan ka ca Ala fɛ a bɛna se Zeguwa mairie kɔnɔna na ani conseil communal kan ka ɲɔgɔn ye bi a ka sɔrɔ k'i kunda kan ka o la k'i sɔrɔ k'i kunda lakana yɔrɔw kan protection civile ka daminɛ o la ka taa douane na ka sɔrɔ ka taa laban gendarmerie haka ja opération Sotra maaw a bɛna kan ka se nin bɛɛ lajɛlen na o la an b'a ladɔnniya k'a fɔ nakun tɛ dɔwɛrɛ ye bibi na bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ Ala kɔni bɛ an kisi de n'o t'a fɔra kuma jan k'a fɔ ko binganikɛlaw bɛna kan ka na Zeguwa yan a n'o dun ma se k'a kɛ fo ka na se minisiri nali ma ɲininkali caman kɔni kan ka kɛ minisiri la bi lakana ko nasiraw la anw yɛrɛ ka frontière bɛ cogo min na yan bi da kan ka se a ma bi na Ala ma ko wɛrɛ kɛ an na o la an kɔni bɛ laɲini kɛ n'an sera ka kumaɲɔgɔnya sɔrɔ ni nin minisiri kofɔlen ye walasa an bɛ se ka hakilina fali cogo min na haminako min bɛ Zeguwakaw la bi a fan bɛɛ lajɛlen na an k'an da se a bɛɛ ma bi n'Ala sɔnna ma Modibo Kone kɔni kan ka ye kɛnɛ kan bi Zeguwa yan Florence Parly ale ni cɛkaw ka minisiri u bɛɛ lajɛlen bɛ Mali la yan bi
o siratigɛ la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ bombardement min kɛra o don tun bi n'a kɛra sababu ye ka maa 22 bɔ ɲɔgɔn bɔnɛ a nin na Florence Parly bɛ ka fɛɛrɛ fɔrɛfɔ a ko la a yɛrɛ bɛ ka ko tɔ kɔni juguya ka taa fɛ a jɛlila k'a fɔ avion minnu ye fagali kɛ bunti ko o avion olu tun ni dugukolo ka surun an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ a fɔ min kɛra ko ni dugukolo ka surun faransiskaw y'o bayɛlɛma k'a fɔ ko olu ye bombardement min kɛ ko olu ni dugukolo tun ka jan kosɛbɛ hali u kun kan'o fɔ maa min ni dugukolo ka jan yali o bɛ se k'a fɛsɛfɛsɛ cogo di k'a dɔn ko nin ye marifatigi ye walima nin ye nin ye o siratigɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ n'a ma kunadiya Florence Parly dɛmɛ yɔrɔnin min b'a la bi o y'a ye k'a fɔ Mali yɛrɛ min sen don nin sɛgɛsɛgɛli la kosɛbɛ Mali tolen bɛ kɔfɛla min na o y'a ye k'a fɔ ko k'a bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛli kɛ ɲɔgɔn fɛ n'o jaabi ye min di min ka fisa k'o de ye Florence Parly kununko tuma min na ni a tun bɛ Mali la yan ani cɛkaw ka minisiri ka fara Bandaw Asimi Goyita ale n'an ka lakanabaaw bɛɛ lajɛlen tun bɛ nin kɛnɛ ka kunun o kelen tilalen ko kuma la an b'a ladɔnniya ka Florence Parly a ye pankuru ta k'i kun da Gawukaw fɛ kan nin kuma kelen de bɛ dala bi k'a fara ale o bɛ ka min fɔ n'o ye Takuba jɛkulu wɛrɛ min kan ka na fara Mali nin kan lakanabaa ninnu kan a da sera o fana ma bi na dun n'i ye Maliden ɲininka kun jumɛn wɛrɛ belebele tun k'a fɔ ko lakanabaa wɛrɛ bɛ na ka na mun ni kɔrɔkɛ an fɛ yan Mali la a dabaliya ban kɔni bɛ bɛɛ lajɛlen na fo n'a y'a sɔrɔ ko wɛrɛ bɛ a ko kɔnɔ min ni lakanako kɔni tɛ kelen ye n'o tɛ MINUSMA cɛ 105 bɔɲɔgɔnko o G5 Sahel cɛ 5000 ka fara fɛn min n'o ye Force Barkhane ka na se Mali yɛrɛ lakanabaaw ma a laban ko a ko na kɛ waranboloma ye min ni sigima k'o kan Florence Parly kɔni bɛ mankan sugu bɛɛ lajɛlen na walasa ka o yɛrɛ bɔ jalakili la ka d'a kan maa 22 min bɔnɛlen filɛ nin na a kuma sɛbɛkɔrɔ ka ca kosɛbɛ faransiskaw ko maa dɔ n'u tun ye jihadikɛlaw ye o dun y'a sɔrɔ dɔgɔ minnu n'olu bɛ kɔɲɔkokɛlaw ye a nana ye k'a fɔ o maa caman de bɔnnen na ani na civil kunda min ni faransi sɔrɔsiw ye o kɛ o kuma ye kɔni sɛbɛkɔrɔ cayalen bɛ bi kosɛbɛ fɛn min ni o ye centre de l'imam Mamoudou Dicko kununko o kolonbo karili o kɛra Bamakɔ Bangoni na o kɛra Bamakɔ Bakɔ Jikɔrɔni a ka to ɲini o kɛra Bamakɔ Bakɔ Jikɔrɔni an b'a ladɔnniya k'a fɔ nin maa kofɔlen n'o bɛ tali kɛ le centre de l'imam Mamoudou Dicko Mokhtar Wane tun bɛ a kɛnɛ kan ka kolonbo karili kɛ ka fara Cheikh Ousmane Serif Madani Aidara kan ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kunun ka kolonbo karili kɛ a jɔkun ti dɔwɛrɛ ye fɛn min n'o ye sigi ka fɔ bɛ se ka kɛ cogo min na malidenw ka bɛn a ka ja jamana 5 minnu faralen bɛ ɲɔgɔn kan Sahel kungo jamanaw olu kun kan fɔyɔrɔba dɔ nin yɔrɔ kofɔlen ye Hassan Nasiri ni ale ye lasigiden ka bɔ Maroc ale fana tun bɛ nin kɛnɛ kan o y'a ja k'a fɔ Mamoudou Dicko ani foli ka kan a bɛ ka baara min kɛ ko ani sɔngɔrɔma dondonni fana ka kan Mokhtar Wane ale ka kuma la Bandaw an b'a ladɔnniya k'a fɔ a ye yɔrɔ dɔ kolonbo karili kɛ kunu maa minnu tanyana terrorisiw binganikɛ waleyaw fɛ o ye yɔrɔ dɔ kɛrɛnkɛrɛn Mali musée kɔnɔna na ka o boloda k'o kɛ maa minnu bɛ bɔnɛ o nin na binganikɛlaw fɛ ko ka o yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛn ka o bila olu kama Bandaw kununko a taara ka taa fleur bila o yɔrɔ kofɔlenw la ne ka sɔrɔ ka dugawu don kɛ banbagatɔw o bɛɛ lajɛlen ye a bɛ i n'a fɔ Maganpili Dabo ani o minisiri tɛna na tun Mali la ka d'a kan a bɛ wulikajɔ min na bi ko bɛɛ bɛ ka k'a jɔyɔrɔ ye Mali carte de transport ko kɛlen bɛ balawba ye mobilitigiw ka papier ko o gɛlɛyaba de bɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen kan bi mobili kunda a kɛra bɔnfurula ko ye kunu fɛn min ni o ye Maganpili Dabo tuma min na ni ale kɔni taamana ka taa se nin yɔrɔ kofɔlen in na a taara sɔrɔ ni papier nin bɛ ta yɔrɔ min na kuru kɔnɔna falen don maa min bɛ yen a bɛ se ka ca ni maa 1000 bɔɲɔgɔnko ye a ye ɲininkali kɛ yali ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ yen mun kelen pe de kosɔn ko carte de transport yali ninnu tɛ maliyɛnw ye wa teriyala a directeur a y'o wele k'a f'a ye a ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ sini juma n'o ye bi ye ko ale kɔni tɛ fɛ tun kana sɔrɔ maa wɛrɛ bɛ nin kuru kɔnɔna na mais bi juma la bi juma tɛmɛnen kɔfɛ k'a fɔ ko mago bɛ carte de transport la an b'a ladɔnniya k'a fɔ k'a tɛ jɛn ni min ye fiyewu o de y'o ye
o siratigɛ la nin baara min kɛra tan minnu tun b'a kɛnɛ kan u ye foli de lase kosɛbɛ Maganfili Dabɔ ma ko hali n'a danna nin kelen ma o bɛ wasa cɛ bɔ ka d'a kan ko nin n'a ɲɔgɔnna ma deli k'a fɔ abada nin yɔrɔ kofɔlen in na nka ni wulikajɔ min filɛ tan k'u ɲɛ b'a la k'a fɔ Maganfili Dabɔ a bɛ sɛbɛ yɛrɛ de la kosɛbɛ walasa nin n'a ɲɔgɔnna kana kɛ cogo min na tuguni Mali la yan Kɔrɔbarikaw fɛ yen Laurent Gbagbo ale ni Charles Blé Guèye kɔni bilara o bilalen kɔfɛ a tɔ ye ko jumɛn ni ko jumɛn ye bi tan an b'a ladɔnniya k'a fɔ hali n'a sɔrɔ bilala ko min bɛ yen bi o y'a ye k'a fɔ k'u ka segin ka na u ka jamana kɔnɔ n'o ye Kɔrɔbɔrɔ o jamana ye Laurent Gbagbo ale kɔni y'a a ka papier fila bɛɛ lajɛlen sɔrɔ a ko bɛ bolo min kan san kɔnɔ o y'a ye k'a fɔ labɛn min kan ka kɛ a bɛ se ka bɔ Belgique cogo min na ka na Kɔrɔbɔrɔ jamana kan k'o labɛn olu kɛ ni Amadu Bagayogo ka saya tun tɛ da tun sigira fɛn caman kan fɛn caman tun bolo dalen bɛ k'ale kɔni to yan nka ale taa min kɛra a ka ca Ala fɛ o dama bɛ sɔn ka na ko dɔw lasumaya n'o tɛ hali a tun fɔra k'a fɔ ni Ala ma ko wɛrɛ kɛ k'o bɛna lakodɔn ka kɛ jamana ɲɛmaa kɔrɔ ye nka ni a nana kɛ nin cogo in na hakili bɛ ka jagabɔ nin waati in na ka d'a kan kalo nin kɔni tɛ tun n'a y'a sɔrɔ a kan kana kɔni u bɛ fɛ ka labɛn bɛɛ lajɛlen kɛ ka bɛn mois de mai ma walasa a bɛ se ka n'o la cogo min na Charles Blé Guèye ta kɔni ne ka gɛlɛn kosɛbɛ ka d'a kan nin bɛɛ la papier jɔnjɔn si t'ale la tan min bɛ se k'ale yamaruya ka bɔ Pays-Bas kɔnɔna na bi k'i kun da yɔrɔ wɛrɛw kan o de la sɔgɔmada in na ale tun ye maa welelen France Inter ale sanfɛ o y'a ɲininka k'a fɔ sisan kɔni Charles Blé Guèye bilara e bɛ se ka mun fɔ nin ko in na a ko a diyara ye san joli a san 9 bɔɲɔgɔnko de filɛ nin kɛ bɛ nin ko kan n'a fɔra k'a fɔ ko ale nana labila nin bilacogo in na ko o ye fɛn min ni o diyara ye kosɛbɛ o la an b'a ladɔnniya k'a fɔ ɲininkali k'a la nin ka sanga nin ko ni bɛɛ lajɛlen ma yali ale bɛ se ka mun fɔ yali mankan min wulila ni maa 3000 bɔɲɔgɔnko bɔnɛna nin na ko a bɛ se k'a fɔ ko a jalaki yɔrɔ b'a la wa a ko ni ko kɛra nin cogo in na maa ni ɲɛmaa ye ko i nɔ kan ka kɛ a ko la nka k'a fɔ de ko ale b'a fɔ k'ale de ye maa fa ko kuma kɔni t'a la o ye a jira ko Cour pénale internationale kɔni y'a bila ka bɔ kaso la a bila cogo in yali a bɛna kɛ kɛcogo jumɛn na ka d'a kan n'a nana ye k'a fɔ a nɔ t'a la yala a bɛna jalaki ta ko kura k'i plaigner Cour pénale internationale kan wa a ko hali ni maa m'o fɔ kɔni bɛɛ kan ka da o la k'a fɔ k'ale kan ka kɔma sigi ka plainte déposer Cour pénale internationale kama ka d'a la mun na ko ale minɛna diɲɛ bɛɛ lajɛlen y'a ye wa ka tila ka san 7 bɔɲɔgɔnko kɛ kaso la ko n'a nana fɔ o ko kelen na ko e nɔ t'o la ka tila k'o ko bila ten k'ale ale tɛna ko bila o cogo la ale bɛ segin ka na a yɛrɛ jɛya tuguni a jɛyalen kɔfɛ ani min ka kan n'a y'a sɔrɔ don kɛra ale gasi la k'o kiiri tigɛ ko ale bɛ segin ka na Cour pénale internationale ka ne plaigner a kama o ko ɲininkali kɛra la e ka segin ko bɛ cogo di papier t'e bolo wa dun ko si labɛnnen tɛ e ɲɛ nin cogo in na e ni Laurent Gbagbo ta tɛ kelen ye a y'a ja k'a fɔ ale Charles Blé Guèye a kɔni ye wele da kaban papier fɛn fɛn kan ka ɲini k'o bila Cour pénale internationale la fɔlɔ a y'o bɛɛ ɲini ko kura min kan ka taa Côte d'Ivoire walasa k'ale ka visa ko o bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ a b'a ladɔnniya k'a fɔ ko a kɛlen bɛ k'o bɛɛ fɛɛrɛ tigɛ wa nin waati in na k'a bɛ wele se Kɔrɔbarikaw ma min b'ale fɛ bi ale ka nin kuma ninnu hali tuma min na n'a tun bɛ fanga la ko a bɛ i n'a fɔ a donna caman gasi la a Charles Blé Guèye ko n'a sɔrɔ a donna maa min gasi la k'a bɛ yafaamadeli kɛ bɛɛ lajɛlen fɛ bi na ale bɛ segin de ka na Côte d'Ivoire n'a sɔrɔ kɛlɛbanaw bɛ Côte d'Ivoire ale ka fara olu kan walasa ka kɛlɛ ban Kɔrɔbɔrɔ cogo min na ka d'a kan ko jamana mako bɛ basigi la bi o y'a jira k'a fɔ don tɛmɛnenw la k'i to Cour pénale internationale la ko i y'a fɔ ko i bɛ ne sen don campagne na i bɛna kɛ candidat ye Alassane Dramane Ouattara ka candidat kura o mandat kura o daminɛna yali i bɛna labɛn jumɛn kɛ yanni o don cɛ a ko n'Ala sɔnna ma a ye min fɔ campagne ko kuma kɔni tɛ yen fɔlɔ ko nka ko min bɛ yen bi ale bɛ segin de fɔlɔ ka na Kɔrɔbɔrɔ jamana kan u bɛ se ka bɛn cogo min na ka jamana a basigi Niger Mahamadu Yusufu ale kɔni tun ye jamana ɲɛmaa ye san 10 o kuma a jamana ɲɛmaaya a sonsɔrɔna kabini sura
ka da k'a ye kuma minnu kɛ sɔrɔ o b'a jira k'a fɔ ale kɔni ka fanga sera dan na. A kumana kosɛbɛ Nizɛrikaw ye, a kumana fana minnu n'u bɛ fɛ ka Niger tiɲɛ, a kumana fana ale ni minnu jɛra ka san 10 baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ, ka tila ka foli tɔ lase Niger jamana kɔnɔden bɛɛ ma. Jamana ɲɛmaaya in k'a ma nɔgɔn, o bɛɛ lajɛlen n'a ta san 10 ko caman b'a kɔnɔna na. Wa ale bɛ min fɛ bi ka sɔrɔ ka fanga bila, ale y'a bila yɔrɔ min ka dɔ fara o bɛn, o sabati ani basigi min nana jamana kɔnɔna na ko ka dɔ fara o kan. O ɲɛ b'a la k'a fɔ terrorisme kɛlɛ kɛlen bɛ balawba ye, a fɔra si tɛ maa kelen jamana ɲɛmaa kelen si bolo tan bi. O la ko jamana kɔnɔdenw tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka faamuya kɛ ka ɲɛsin jamana yɛrɛ jamana yɛrɛ taabolo ma. O siratigɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ Mahamadu Isufu bi, ale nɛgɛ kanɲɛ 11 waati 11h, Mahamadu Bazoum a bɛna sigi a ka masaya bolo kan bi. O maa min bɛna o yamaruya ka bɔ ka jalabɔ a yɛrɛ kana k'o bila Mahamadu Bazoum kana, o ye Mahamadu Isufu ye bi nɛgɛ kanɲɛ 11 waati. La Guinée Conakry, an b'a ladɔnniya k'a fɔ lamɛrikɛw kɔni y'u b'o fara la ka tiɲɛ fɔ Alpha Condé ɲɛna k'a bɛ nin ko in bɛɛ lajɛlen na fanga yɛlɛmana lamɛrikɛ jamana kan, k'a fɔ k'olu bɛna jamana den dɔ tɔɲɔnen ye k'o to yen, k'o kuma banna. U ye wele se Alpha Condé ma, minnu b'a bolo kaso la n'u tɛ bolo ɲuman na ani minnu bɔnnen n'u na, ko ka enquête kɛ joona k'o jaabi di olu ma. Modibo Kone, an ka minisiri min ka baara ɲɛsinnen bɛ lakanako ma, ale kan ka don an fɛ yan sɔgɔmada in na. O siratigɛ la a bɛna fɔlɔ yɔrɔ min ma, o ye dugutigilakaw fɛ yen. O siratigɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ a bɛ taama min na walasa basigi bɛ se ka na an ka jamana kɔnɔ. Wulikajɔ caman bɛ yen bi ka jadikɛlaw kunbɛn min kɛlen bɛ ka maa caman degun bi. O la anw de fana bɛ ɲɔgɔn bila sɔgɔmada in na. Foli ani tanu ni b'o ɲɛsin aw ma, aw k'an bɛn ni Ala sɔnna a ma, bisi in na to bɛ yen nka Sala Mamadu.